Mali fintigilakaw ka kunnafonidiso be yen n'o ye Diripa ye a ka ladala lajɛrɛ be ani kunnafonidilaw o ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra bi tɛnɛ décembre kalo o tile 4 o lajɛrɛ senfɛ mun kɔni ni kunnafonidiso ɲamaba ye n'o ye colonel major Suleman Danbele ye lahalaya minnu be lakana ko la ni wagati laban na a y'a da don o la an k'a lamɛn. Kunu an y'a jateminɛ kɛ k'a fɔ ko jatigɛwale mɔgɔw u y'a essayer ka dangari kɛ an ka sigiyɔrɔ 4 na n'o ye Labɛzanga ye n'o ye Gosi ye n'o ye Tesalit ye n'o ye Minaka fɛnɛ mais an finitigilakaw an wulila ka jɔ u sela ka attaquer kɔni kɛ mais an fana an ye dangari ba k'u la parce que an ka cɛdenw wulila k'u jɔ k'u ka emprises défend mais aussi avion fana nana kana dangari kɛ jatigɛwale mɔgɔ ninnu na kosɛbɛ. Kidal talen kɔfɛ an ka fintigilakaw fɛ halisa bamanciya walew olu bɛ ka kɛ maa caman de bɛ ka I yɛrɛ ɲininka mun de la o bɛ ka kɛ halisa colonel major Suleman Danbele a bɛ jaabi di ka ɲɛsin nin ɲininkali ma. Mais mɔgɔw bɛ n'a fɔ ko Kidal minɛna mais pourtant attaques bɛɛ sen na u kan k'a faamu u gɛnna ka bɔ Kidal dɛ donc comme u gɛnna ka bɔ u bɛ ka cari u fana b'a fɛ k'a jira k'a fɔ k'olu bɛ nin na hali bi u bɛ nin na mais anw bɛ nin na anw fana bɛ dangari k'u la. Donc il faut que population k'o faamu attaque minnu bɛ ka kɛ anw tun sigilen bɛ n'a ye parce que a bɛ kɛ n'u tun bɛ yɔrɔ min na n'u gɛnna ka bɔ yen u b'a essayer ka na yɔrɔ wɛrɛ de la ka na attaque kɛ yen n'Ala sɔnna ma Kidal kɛla cogo min Mali fana bɛ basigi ten. O la an bɛ donni min na ko bi ni jamana fan dɔw fɛ bamanciw kɔni tun kɛlen don ka sɛbɛn kɛ u ni sigidalamɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u kana bin u kan colonel major Suleman Danbele ka fɔ la ko o wagati tɛmɛna sabula fintigilakaw u jɔlen don u jɔyɔrɔw la. Donc an b'a ɲini maliyɛnw fɛ mɔgɔ si kan'a fɔ k'a bɛ taa a ka sécurité k'o boloda mɔgɔ wɛrɛ bolo parce que n'i ye jatigɛwale mɔgɔ ninnu ye u n'u hakilinaw de bɛ ɲɔgɔn na u n'u taabolow de bɛ ɲɔgɔn bolo donc il faut que an k'o faamu an k'a jira k'a fɔ an minnu ye kunnafonidilaw ye ko population k'u kɔlɔsi bi bi in na a ka gɛlɛn mun na parce que n'i ye bana ta k'a lajɛ a bɛ don joona farikolo la mais a bɔli a bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni de. O la sa ɲininkali tɛnkunna a la k'a fɔ Kidal minɛlen kɔfɛ kunnafonidilaw olu yɛrɛ u bɛna se ka taa Kidal don jumɛn ka taa u ɲɛ da Kidalikaw kan ani k'u ka haminaw ka o ta a y'a jira k'a fɔ ko laɲini kɔni o bɛ sen na ni sira sɔrɔla sani 20 janvier kɔni cɛ ko kunnafonidilaw olu u bɛ taa Kidal. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.